Kan samba fila ani tan ani kanɔndɔ a bɛ ka ti misira jamana de kɔnɔna na min ye sɛnɛdɔnjunu fɔlɔ ye o kɔni o kɛla n'o bɛ tali kɛ misira jamana ni Zimbabwe jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka ko n'o ye o sɛnɛdɔnci walawalali an bɛna an da don o la ni ko o ɲɛfɔ aw ye a ka se ka faamuya sɔrɔ ko la walasa k'an dɛmɛ nin kɛnɛ ka se ka ɲɛnamaya Sotelma Malitel foli belebele ka di o ma min ye nin kalo kelen an ma susa ɲɔgɔn bolo olu ka dɛmɛ ka dɔn ma kɔtigɛ ko in na cogoya si la cogoya min na a ka se ka kɛ nin kɛnɛ in ma seere ye o kama ka bi sɛnɛdonnaci ɲɛfɔ ni ka walawala an kelen bɛ ni ka kunnafoni ɲinina dɔw fila wele min bɛna o da don ko in na ni ka ɲɛfɔ sabu olu fana ye maaw ye minnu ye sɛnɛdonnaci ko in dɔn ni ka dɔn kari a fɔlɔ ye Ibrahima Bani ye Ibrahima Bani i ni su n b'a ni su Yusufu n b'i fo ka Serifula télé live babila fo voilà Bonafan Doumbia i ni su Yusufu n b'a ni su k'i fo maa ma ɲɛ b'an na nin waati la n ka foli ani tanuni b'a bɛɛ lajɛlen ye. Voilà donc liminaw an bɛ taa sɛnɛdonnaci nudo fɔlɔ in kɛnɛ kan min tila sansan nɔ min ye misira jamana mun bɛ ka tulonkɛ bisimila ani Zimbabwe jamana ni ɲɔgɔn cɛ tulonkɛ kuncɛla 1 ani kanangolo. Salah va partir, il va peut-être tenter. Ah, il combine. Ouh, ah, au-dessus, très très belle combinaison avec Mohamed Salah qui reprend un peu son style de jeu de Liverpool. Il n'a pas voulu mettre le pied. Attention avec Kamabiliat, c'est un joueur extrêmement rapide. Non, c'est pas vrai. Ces ballons. Ils ont 4 joueurs qui sont venus d'Angleterre. Attention, Salah, Mohamed Salah va partir, il est parti, qu'est-ce qu'il va faire? Ouh, bien joué, très très belle feinte de Biliat qui sollicite rapidement Moussona qui a perdu ce ballon, le capitaine Zimbabwe, et ce ballon est passé, il est passé. Attention, cette combinaison, attention sur cette frappe, c'est le but. Ah oui, c'est vrai, on avait dit que il était en train de forcer. Mahmoud Trezeguet. Et tout le monde attendait Trezeguet dans ces stades. Et Trezeguet qui ouvre la marque. 1-0 pour les Égyptiens. C'est vrai qu'ils ont appuyé sur l'accélérateur à un moment donné. On a senti que ce joueur de Kassim Passa de Turquie, il est là, très très populaire. C'est la deuxième star de l'équipe de Pharaon d'Égypte. Trezeguet, Mahmoud Ahmed Ibrahim Hassan, alias Trezeguet qui marque donc 1 pour les Égyptiens, 0 pour les Zimbabwéens. Ils ont tenu, à un moment donné c'était très difficile et il n'a pas donné le temps au très très bon gardien Edmond Sibanda d'essouffler. Trezeguet est parti, crochet et frappe instantanée donc. Pharaon d'Égypte même ouvre le score. Ça sera très très difficile quand même pour les guerriers de refaire le retard étant donné que le gardien égyptien est en train, pas de se reposer, mais il pèse quand même une soirée plus ou moins confortable parce qu'il n'est pas encore très très sollicité. Ah oui, ça libère, à mon avis, ça libère vraiment les Égyptiens parce qu'ils commençaient à s'énerver. Voilà, Mohamed Trezeguet ou Mahmoud Trezeguet ale cele kelen don kelen ani karangolo abe mo ngono ko misra jamana kumna mida Zimbabwe kan finalement mako ye Zimbabwe jamana ye joro la kelen ani karangolo hal na yasro bina nga kala mi ye o fe ngorta doni Ibrahima Ban n'est-ce pas Yusufu ni matchin ta ka jatemne ba jamana flop mi nyona o griate kele ni Egypte ta ka jatemne ba nulu ka kan muka anina na bisaban flala Zimbabwe rufle ka chien nani la o dunu jatemne ba jamana floro ka gria ko no tekele nga kan bolontan damno ye bolontan mi aka gelen kosebe kada ka
ni jamana ba fɛn fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ ni kan bɛ k'i fɛ a ka gɛlɛn k'a fɔ a match d'ouverture la an mago bɛ score ba minnu na k'olu kɔni bɛ k'a match sugu la nka match Egypte kɔni essentiel n'u ye victoire kɔni sɔrɔ u ka jama ɲɛna ka d'a kan u tun bɛ terrain min kan bi n'o ye stade de Caire ye a terrain in maa ba 77 ɲɔgɔn u bɛ taa don terrain min kɔnɔna na o bɛɛ tun bɛ mun ye kɛnɛ kan k'u supporter mais a pression ka bon surtout baara daminɛ kɔni don essentiel kɔni u y'o kɛ Youssouf n'o ye victoire ye avec la manière. Voilà, avec la manière kele ani kanangolo. En tout cas, Bonafan Doumbia, ama ka fɔ Caire ye mɔgɔ million mugani bi terrain kɔni fala dew Misra jamana ye seba sɔrɔ kɛlɛ ni kanangolo. Est-ce que balina ko don? Non, balina ko ba tɛ parce que jamana fila kun bɛ ɲɔgɔn na minnu n'u fanga tɛ kelen ye farafina balontanw na. Hali n'a sɔrɔ maa caman kun bɛ ka miiri cogo min k'a fɔ ko Egypte bɛ Zimbabwe minɛ k'a ba dɛmɛ dasi maa bɛ n'i bɛ farafina balontan nɔ kosɛbɛ i b'a dɔn a kun bɛ gɛlɛya k'a fɔ k'a tɛ kɛ ten parce que Zimbabwe ka nin équipe kolo gɛlɛn don ils sont athlétiques physiques hali n'a sɔrɔ techniquement égyptiens b'u sanfɛ kosɛbɛ mais ni Zimbabwe ka nin équipe ta k'a lajɛ k'u qualifier cogo la ka na Coupe d'Afrique des Nations kɛnɛ kan o kɛlu ka jɛkulu jɔyɔrɔ fɔlɔ de ye Congo RDC ani Congo Brazza ni Liberia kɛrɛfɛ donc wa an b'a fɔ k'u ye sebaya saba de sɔrɔ donc a kɛnɛ kan dasiko kelen donc u y'o dɔrɔn de kɛ donc k'a fɔ ko Egypte kun b'u ba dɛmɛ dasi bi ne kun sigilen tɛ na n kun sigilen bɛ balontan gɛlɛn ye mais hali n'a sɔrɔ a kun mana gɛlɛya cogo cogo donc Egypte ale de kun kan ka se sɔrɔ wa ale de se sɔrɔ. Oui, mais an ye bin donna premier temps de la Egypte y'a tenté fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka essayer k'a fɔ ko bɛ don u ka défense la mais chaque fois an ye Zimbabwe ka défense regroupement kun ka ɲi kosɛbɛ u y'o empêcher walasa u ka se ka occasion créer. Mun fana y'a fɔ cogo min na balontan in i k'u minɛ Zimbabwe k'u fitinin tɛ parce que bi bi in na comme mɔgɔw famana balontan ma sinon an yɛrɛ bɛ min ye Zimbabwe kɔni dɔn jamana mun don a ka balontan kɔni ma nɔgɔ n b'a fɔ Mali an n'a ye san damadɔ na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye kosɛbɛ mais o de la mais match in n'i y'a ta ka jateminɛ i b'a ye style fila tun bɛ ɲɔgɔn na mun tɛ kelen kosɛbɛ mun ye égyptien olu bɛ physique ni technique fara ɲɔgɔn kan mais mun ye Zimbabwekaw ye olu tun bɛ pratiquement u kɛlen bɛ ka mɔgɔ kelen mɔgɔ fila k'o bila ɲɛfɛ a tɔ défensivement n'u ye ballon sɔrɔ dɔrɔn u b'a fili olu kan à part quelques fois mais milieu minnu olu bɛ to ka taa renforce kɛ mun attaque la o de gérera mun égyptiens kan kosɛbɛ ka d'a kan olu tun bɛ ka attaque kɛ cogo min na mun kɔfɛla la o regroupement défensif kun ka suma nka a ɲan'u bolo u ye bi kɔni sɔrɔ k'a don même ni Zimbabwe fana occasion kelen-kelenninw sɔrɔ nka Egypte ka sɔrɔ ta kɔni cayara ni Zimbabwe ta ye ballontan min don ni Youssouf baara daminɛw de don balontan do fana fɛn min ma n'i y'a fiɲɛna Egypte ni tun y'u ka CAN 5nan ye u bɛ match d'ouverture la u dasira siɲɛ kelen dɔrɔn de o ye siɲɛ kelen o Sénégal yɛrɛ dɔrɔn de y'u dasi o kɛra mun ye 2006 ta la sinon a tɔw bɛɛ lajɛlen na o ye victoire kɛ victoire mun cayara n'a bɛɛ fana o kɛra 1959 ta ye o dun de san tɛ kelen o b'a yira match d'ouverture la a ka gɛlɛn pays organisateur la nka n y'o de fɔ l'essentiel c'était la victoire équipe championnat mun don a ka jan kosɛbɛ ka d'a kan n y'o de f'i ɲɛna tuguni mun ye équipe 8 dɔrɔn o dɔrɔn de bɛ bin o dun kɔnɔna na bɛɛ b'a jateminɛ k'a fɔ i ni force ka se phase filanan na cogo min na walasa i bɛ se ka taa mun yɔrɔ jan cogo min na surtout tɔn 24 de don san tɔw la an tun b'a kɛ tɔn 16 ɲinata 24 o yɛrɛ k'a fɔ dɔ farala t'u kan Bonafan an ye Mohamed Trezeguet ale ye équipe star filanan ye min ye Mohamed Salah kɔfɛ Mohamed Salah fana yɛlɛ hali n'a sɔrɔ a ma bi don match kɔnɔna na. Effectivement, Kassim Passa ka bɔ Turquie au ballontan je pense que bi a fana kun kɔnɔlen don kosɛbɛ ne ye Trezeguet wa a y'a yɛrɛ yira donc a sera ka cɛlu kelen sɔrɔ ka don hali n'a sɔrɔ Mohamed Salah fana yira ballontan in na kosɛbɛ a ma bi sɔrɔ ka don mais a yira occasion caman yɔrɔ la donc mais i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min n'o ye Bani bi je pense que i y'a fɔ cogo min défensivement Zimbabwe kun kan ka to kɔfɛ de voilà parce que ni équipe min bɛ ɲɔgɔn na i m'a ye k'a fɔ Egypte ballontannaw u kolo ka girin n'u ta individuellement ka tɛmɛ Zimbabwe kan u b'u ka jama ɲɛkɔrɔ Egypte ye tɔn ye min n'ale ka jɔnjɔn ta ale ka ca ni farafina tɔn bɛɛ lajɛlen ta ye coupe 7 b'a bolo donc Egypte ye tɔn ye n'a ka participation ka ca ni farafina tɔn bɛɛ ta ye tako 24 Egypte je pense que bi ni Zimbabwe tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ Egypte la pour que ka se sɔrɔ donc je pense que ka to kɔfɛ de ka fɛn kɔ k'o lajɛ donc u y'o lajɛ ci kelen donn'u la u ma se k'a bɔ je pense que bon an b'a fɔ ko match o bolo kosɛbɛ. Oui, o n'a sɔrɔ u ma kuma kuru sɔrɔ. Peut-être o tun bɛ fɛ ka surprise créer. Alors Bana an y'a lajɛ deuxième mi-temps presque foyi ma kɛ deuxième mi-temps na parce que Zimbabwe Bonafana y'a fɔ cogo min na finalement o n'o regroupé kɔfɛ ka essayer ka parce que kɔfɛ calcul de bɛ da don ɲɔgɔn na sans ka jatew bɔ est-ce que entraîneur ma o stratégie de bila en place deuxième mi-temps kɔnɔna na.
Oui, a y'o de bila en place ka d'a kan mais égyptien fana o fana tun sɛgɛnna dɔɔni ka d'a kan Égypte nin wagati na funtɛni ba bɛ hali n'a sɔrɔ bɔlɔntan a ma ka kɛ sufɛla la funtɛni kɔni ba de bɛ olu fɛ yan humidité ka bon mun ye kosɛbɛ kosɛbɛ bɔlɔntan kɔnɔna na fana Égypte kelen ka bi don u y'a ye sisan u y'a essayer ka match gérer match gestion de la Zimbabwe pratiquement olu tɛ ka bɔ olu filɛ n'u ye bɔlɔn sɔrɔ u b'a garder à un moment Zimbabwe mɔgɔw y'a ye n'olu ma taa ninnu nɔfɛ pratiquement u tɛna na o la sɔrɔla ka to u nɔfɛ o kɔnɔna de la ni Égypte u kɔni entraîneur a y'a ka changement 3 bɛɛ kɛ o changement 3 ninnu bɛɛ lajɛlen tactiquement fo kana kɛ Zimbabwe yɛrɛ ka gardien ka bana ni o changeli ninnu kɔni kɛra Isuiku fila dɔ fana u tɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ka da o ye ɲɔgɔn sɔrɔ kanuko yɛrɛ la siɲɛ kelen dɔrɔn de o kɛra min ye 2004 kɔnɔna na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ phase de poule la le 25 janvier an n'o match fana Égypte gagnera gɛlɛya la tuguni 2-1 o b'a yira jamana mun don u bɔlɔntan u ma nɔgɔn ka d'a kan compétiteur de don u ka match fɔlɔ ni filanan kɔni i b'a fɔ non u bɛ taa yɔrɔ jan mais tellement u bɛ débord physique mun kɛ a bɛ su ka tournoi tɔw kan n'u tɛ taa yɔrɔ jan o de y'a to o jamana sugu la ni n'olu tora ka bɛn match fɔlɔ ninnu na i b'a essayer k'a gérer de sinon a bɛ gɛlɛya i bolo. Oui, Bunafanama Essam El Hadari ale san 40 dɔɔni a tun bɛ fɛ ka taa kan dɔ wɛrɛ la mais min ye entraîneur y'a bila kɛrɛfɛ n'o ye Agiré mexicain de don est ce que bi a jɔyɔrɔ yɛlɛ wali kelen a bɛ wulikajɔ min kɛ est ce que o fiɲɛ yɛlɛ équipe na. Bon an tɛ se k'a fɔ bi match kelen dɔrɔn ka fɔ a fiɲɛ yɛlɛ fiɲɛ ma ye parce que compétition tɔ bɛ kɔfɛ hali n'a sɔrɔ Essam El Hadari a si kɔrɔbayara kosɛbɛ san 40 ani dɔɔni mais a kun ka wele ka na ni Coupe d'Afrique des Nations kɛnɛ kan a ka k'a ka compétition laban ye Égypte jamana fɛ fɛn cɛ ɲumanba de kun don hali n'a sɔrɔ a kun tɛ jɔ cɛlu la mais a kun bɛ se ka kɛ ladikɛba ɲumanba ye ballontannaw kɛrɛfɛ bon Mexicain ka digi karamɔgɔ min bɛ Égypte kunna bi je pense que n'ale voilà Agiré donc n'ale y'a ye nin cogo de la je pense que décision laban ale de ta ye mais El Hadari a jɔyɔrɔ kun bɛ se ka Égypte ballontannaw kɛrɛfɛ k'u ladi k'u bilasira ka d'a kan ale yɛrɛ Coupe d'Afrique damadɔ ta ka di Égypte ma. Bana kabini sɔgɔmada fɛ kunnafoniw kɔni bɔla ka bin k'a fɔ min ye Zimbabwe o tun tɛ fɛ ka jouer o tun bɛ fɛ ka match d'ouverture ta k'a boycotter Dalanti na o kun t'o la est ce que no yɛlɛ équipe na parce que o ka prime de match ko i n'a fɔ Cameroun fana bɛ ɲɔgɔn sansan o t'a nɔfɛ olu fana bɛ ka ɲɔgɔn sansan kɛ o t'a nɔfɛ. Bon virus dɔ bɛ farafinna je pense que ni virus in kanu coupe du monde fɛn fɛn mana se a ka gɛlɛ ko jamana kelen ou bien fila kɔni tɛ sɔrɔ mun bɛ nin fɛn kelen kɔni réclamer k'a fɔ mun ye u tɛ taa kan ni fɛn ninnu o tɛ ballon tan ninnu bɛɛ b'a lajɛlen b'a dɔn ko Zimbabwe u tun bɛ ballon in ta nka chantage de don Ala sabu se k'o wari sɔrɔ cogo min na ka d'a kan ni m'a sɔrɔ kan in kɛnɛ kan cogo si la o tɛna se k'a sɔrɔ ka dɔn bɛɛ b'i ka mɔgɔ dɔn mais fɛn mun don chantage min don tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni ne t'a fɛ ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a fɛ mais ni kafu mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka exigence kɛ mun ye jamanaw la sugu la a problème sugu kana se ka kɛ ne bolo ne b'o de fɛ ka d'a kan Cameroun b'a kɛ mun ye Zimbabwe b'a kɛ bon jamana wɛrɛ fana o bɛ se ka kɛ ko b'a kɛ mais fɛn mun don a maɲi an ka ballontan image de ma ka d'a kan Zimbabwe imagine k'a fɔ k'o tɛ jouer à dernière minute fo wariw ka taa sɔrɔ cogo wɛrɛw la fo midi wagati a maɲi ballontan engouement yɛrɛ ma nka n'u ka solution kelen b'u bolo u bɛ se k'o wari sɔrɔ cogo min na je pense que bɛɛ lajɛlen bɛ i ka laɲini a bɛ sɔrɔ cogo min na i b'o lawaleya mun ye Isuf. Bunafana. Bon je pense que Isuf farafinna min gɛlɛyaba b'an kan an ka fédération an b'a fɔ nin waati in na u k'a lajɛ ne tɛ jigin dɔlatilaw la kɛcogo fosi t'a la nin kɔ n'i b'a dɔn k'a fɔ ko kasabi ninnu a bɛ sɔrɔ nin cogo de la i b'a kɛ cogo de ne nin tɛ finalement yanni ballontannaw ka na Coupe d'Afrique kɛnɛ kan u bɛ fédération lasɔmi surtout u ka éliminatoire wari de don voilà u ka éliminatoire wari de don éliminatoire min n'u ye jamana la qualifié ka na Coupe d'Afrique kɛnɛ kan ko o phase finale yɛrɛ bɛna daminɛ ko o kasabi yɛrɛ ma sɔrɔ c'est vraiment désolant farafinna fédération k'a lajɛ mais bi togoya ciri la i n'a fɔ Ibrahima Bane y'a fɔ cogo min k'a fɔ ko Zimbabwe kun tɛ jouer bi ballontan na non ça allait être scandaleux o kun tɛ se ka kɛ yɛrɛ an ye k'a fɔ kafu ni waati na gɛlɛyaba b'u kan u ka compétition baw da an ye Ligue des champions finale kɛcogo lajɛ segin yɛrɛ kan ka ko ka kana ko bi ko kafu ka Coupe d'Afrique yɛrɛ ballontan fɔlɔ ko o bɔra ma ko ka da ka équipe dɔgɔma ye chantage ɲuman don parce que a b'a to u ka kasabi bɛ sɔrɔ mais farafinna fédération de k'a lajɛ pour que nin ko ninnu bɛ se ka jɔ ten sa. Surtout Bunafana VAR taara ka di Espagnol ma Europe de bɛna VAR gérer parce que Ligue des champions bɛ africain de bolo a minɛna africain na ka di Europe ma parce que scandale min kɛra Ligue des champions na donc Amadu ko k'a tɛ fɔ o ɲɔgɔnna ka répéter. Non farafinna Isuf an bɛ retard la il
faut reconnaître bi farafina ballontan be retard la wa problème chama de bandala surtout kabni Ahmad Nali anya ka fa zamala geliminira kafu in fait ka boni compétition kineka o kula kala singana do ya fo kana final problème nana o konna la après Ahmed era kongole no te police sur la France ma mais ko sayna donc à sababu ge sponsoring ko doy kana fene var ko inana do ala je pense que bi farafina kenen Ahmad ka bureau exécutif kala de ko yere madu ka baro tabula sinon logiquement dile espagnol ma ne ba fo ko feñmando donc aba ira ka fo anga laje anga ire réorganiser al ça pour que am se katanya fe tuba o wada ga fon frafun ta donne wa so admeru non bon anta don bala parce que ne eba don était fin que faut que je ballon temps résultat quand donc aba ira ka fo kan singata leçon ta pour que ka don parce que vi var dabura ka alvitre de me barala mais ay ka fo var ire ka klaka que problème yi donc var de ka flefie arbitre na la voilà donc alvitre ire bu yere to var bolo donc ore que no problème yi so voilà ban mi ka anga var tagadi européen surtout espagnol est-ce que nya bala twadi bon ya ne kon ne ma problème ngone yala kada ka ni ya expérimentation kera mi Ligue des Champions ni fena nya chef flana et ça le problème ba kera la et au final la penalty ni fem sur la au problème killing kala kana kay muy nyina tala tour fo kana ke match rem na rejouer kanu dun ça ne pardon Ligue des Champions na aller retour kanu à partir de la quart de finale la damne roto be précaution bela jelenta na manya ani var abna di espagnol lema mais farfi alvitru ul kelem ne na klaka black et muy var nyama mais waro mécanisme ne fonna o seka ke o takuto nga mu a technicien ne fonna nulu kera espagnol yi alvitru yere mun be ken ul be ke munye farfunde bon je pense que les sontares do ya chien follow au fur et à mesure ça on me yelema ako abiseka tanya soro nga fe mundo une fois de plus nga responsabilité uta na mo ko fe na kana fo tobu ya ke copier coller kuma bene kon ne ta fait am seka ke expérimentation mais seka ke même pourquoi pas fo demi finale ni ko nana mais quart de finale ni fait na varko flene akadne mais je vois que bibina alvitru ou me risque muta c'est ça auto chitablé ya fo chogo no varre bega flefia no akera chogo mewele ka fo na nimbe moi je pense qu'alvitri ika ka comme varte o ça ne varbe ika fendo que je pense que absaka jika même ika carrière ga ibe bolontan flen concentration mi chamam saka bola bolontan d'une seconde près ni fenkele je absaka je même match tourna bega surtout na action ma ke bi varte sera utilisé carton rouge on est bien là ça a utilisé bonne action donc era carton rouge côté il faut faire non na ke bif ko fanate problème do ça ke bolon bora dona olu kata ke fendo akoma no ko je pense que farafina nga responsabilité ta fendo là anga leçon ta ko to ko grafe oui abuna fana me ça ala tono parce que ouverture kala mangamati bamor mursi aleka fatula kaleme ka jamana ra joro police ba keme ani munga o de mobiliser drone de sécurité o bla femme fait o sera sous ka camion bo ka bla femme pela de fait va fo ko état marshal ça du menya fola effectivement kakeni Mohamed merci aleka fatuli doko ko konna la les frères musulmans nous islamo ka portiton Égypte ye tramani ko me faka takama ko kan songa ira non c'est na kuma suro mais ban yera to ka ka nyefo ayato kafu sirana ko sebe FIFA sirana bolontan ko mo be sirana yela ko ni ko na talaban tugodi bon c'était logique Égypte jamana nyama ko ka responsabilité tane jamana nyama era tentiki donc aya ka fo ko sécurité fanka buya ko parce que duno mina cha ko jamana kan donc yo feret que ni police ba ke me ou sécurité ma ba ke mani ba ngani kangata coupe d'Afrique kema bidron biula na dron ma batan ani duru de ni terrain kilen dron na bi donc ani hôtel ni stade to donc je pense que jamana nyama nous ma famille franika ko mango bola parce que Égypte dana jamana baten ni watina ou exemple te sécurité na sera fait surtout ko état marshal si ça non ame bo match kono doni mais ama projeté sini match kan comme bita directement match resta yela en ka fo misra jamana no égyptien o kono yara ka fo des leaders ye frafina surtout coup d'Afrique sabata katu non on fait même si après donc là gela kono en tout cas bi o kono ya confirmé alors sini déjà mi sona donatu koni bolodalendo mi Idrissé Congo aleni Uganda ulube nyon sro ka kani esran duranti alors banna mi Idrissé Congo Uganda ale mi Uganda nataka tako wolumlana ila kani keneka areske Idrissé Congo frère embige ako kalipta kuputa kana nai
Yo fɔ cogo min na bon bɛɛ lajɛlen bɛ taa coupe nɔfɛ o nka RD Congo n b'a fɔ o fana ye coupe min don nin fana y'u ka dernière chance de ka d'a ka génération kɔni b'a bolo a génération u bɛ ka kɔrɔ dɔɔnin hali n'a sɔrɔ denmisɛnnin kelen-kelenninw kɔni b'a la i y'o fɔ mun RD Congo ale b'a ka CAN 19 de la mun ye Uganda ale b'a ka mun ye CAN 7 na o dun balontan na mun ye CAN na u ma deli ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye CAN na nka o fila bɛɛ lajɛlen ka balontan u ka surun ɲɔgɔn na mun ye dɔɔnin ka d'a kan Uganda ye jamana fana ye jamana mun ni nin wagati in na a fana bɛ ka émerger hali n'a sɔrɔ CAN dɔ in na de justesse ka d'a kan journée fila dɔrɔn kɔnɔna na u mago tun bɛ match nul la u ma se k'o sɔrɔ o dun kɔnɔna na n'u sera k'u ka qualification sɔrɔ mun ye Zen a bɛ kɛ fɛn ye fɛn minnu b'a essayer ka u kunkɔrɔta mun ye kosɛbɛ surtout olu ka mun ye groupe in na a ko a tɛna nɔgɔya ka d'a kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Egypte o ye père organisateur ye o dun k'a fɔ match tɔw la a ko tɛna nɔgɔya mais RD Congo ne bolo ne b'ale kɛ favori ni match in na surtout olu ye favori joueurs minnu b'u bolo ka d'a kan u bɛ balontan min ta tout puissant fo ka taa se mun ye Europe la u ka joueurs minnu n'u baselen bɛ yen nɔ u jɔsen ka bon kun ye kosɛbɛ kosɛbɛ balontan in a tɛna kɛ balontan mun ye n'a bɛna nɔgɔya Alexandrie kɔnɔna na poule B de don mun ye Youssouf. Oui, Bonafana, RDC Congo, Uganda, an b'a fɔ mun ye Uganda ye a y'a ka phase éliminatoire la match nana o de gagné match nul kelen a y'o ka ni défaite kelen contre Tanzanie donc kuru 13 kalifera n'o ye min ye tali kɛ Egypte Zimbabwe RDC Congo Uganda et match ye sini 14h30 mais déjà bɛ se ka jumɛn fɔ Donatien kan sani sini 14h30 ka se. Je pense que ni journée follow ballontan na ni ballontan de bɛ jateminɛ k'a fɔ ballontan mun ni a équilibré no ka tɛmɛ ballontan tɔw bɛɛ kan contrairement à beaucoup de matchs il n'a pas Maroc ni Sénégal ni Algérie ni Mali mɔgɔ caman ye favori ye mais ni ballontan ni nin ta k'a la i b'a ye k'a fɔ ni ballontan équilibré no kosɛbɛ parce que Uganda ye jamana ye a ballontan bɛ ka yɛlɛ ni waati in na a ye k'a fɔ Coupe d'Afrique 2017 la olu kɛra jamana fɔlɔ de min qualifiera ka taa CAN kɛnɛ kan u y'u ka ticket sɔrɔ bɛɛ ɲɛ donc Zen fana y'u nacogo la u kɛra jɔyɔrɔ fɔlɔ ye u ka jɛkulu kɔnɔna la contrairement à RDC u ka ballontan bɛ ka jigin de a ye k'a fɔ tout puissant kabini ale président ye gɛlɛya sɔrɔ donc tout puissant RDC voilà donc RDC ballontan bɛ ka jigin donc san o san a bɛ ka jigin ka taa fɛ kɔrɔmasuru tɛ Zimbabwe taar'u dasi fo ka stade belebeleba la ɲinan san kɔnɔ 2 ni 1 donc ni ballontan ne b'a fɔ ko 50-50 a ballontan dayɛlɛlen de don a bɛ tan fo k'a ban je pense que favorité ni ballontan na. Oui surtout ka ɲɔgɔn laban ye 2012 ye RDC Congo ye saba sɔrɔ ka d'a kan nana ni karangolo match retour a kɛra 2 1 ni 1 éliminatoire coupe du monde senfɛ Nigeria Uganda banna Nigeria Uganda déjà Burundi disons Nigeria Burundi tun bɛ Mali poule la et Nigeria ale kala ka bakuruba fɔlɔ ye. Burundi Nigeria Burundi y'a ordre ye Burundi ale b'a ka mun ye CAN fɔlɔ ale b'o kɛnɛ kan mun ye Nigeria dun ale b'a ka CAN 18 na yɔrɔ kɔni tɛ kelen ale tako 3 ɲɔgɔnna k'a la 80 ni 94 ni 2013 nka Burundi an ye Mali an ye aller retour kɛ an ma Burundi ci a fila bɛɛ kɛra mun ye match nul ye équipe min don fana a fana ani Zimbabwe bɛɛ équipe sugu kelenw de don u ka kɔfɛla ka ɲi nka u minnu tora ka bi kelen kɔni don u ka match nul kɔni de u bɛ ballontan kɛ n'o session de match bi tɛ don an kun n'an ye kelen sɔrɔ fana an b'an ka datugu bon équipe sugu ni Nigeria mun fana an b'a fɔ ale fana bɛ ka coupe du monde ɲuman kɔni u y'o kɛ nka après ça éliminatoire gɛlɛyar'u bolo dɔɔnin kuma dɔw la match dɔw ka ɲi match dɔw man ɲi o dun kɔnɔna na ni nin équipe sugu sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ n y'o de fɔ ni équipe sugu ninnu ka match fɔlɔ faut faire très attention sinon ni mi kɔlɔsibaw u b'i ka nan bɔ nka Nigeria n b'a dɔn espérance fana b'u la cogo min na égyptiens y'a gérer cogo min na Nigériakaw fana u bɛna a gérer o cogoya la alasa u bɛ se ka dun ka ɲa mun bɛ CAN ko la cogo min na ka da ko groupe in a relevé don kosɛbɛ kosɛbɛ. Bonafana Guinée Conakry Madagascar o fana bɛ sini 20h Alexandrie groupe B donati fɔlɔ don. Oui Guinée Conakry jɔsen ka bɔ ballontan na kosɛbɛ bi jɛkulu ballontan jɛkulu fila bɛ farafinna ballontan na c'est des équipes joueuses u bɛ ballon da u b'a tan wa u bɛ occasion caman sɔrɔ n'o ye Maroc ni Guinée Conakry ye donc équipement caman bɛ yen mais je pense que Guinée ni ballontan na ne ɲɛ b'ale la kosɛbɛ mais Nigeria Burundi maa k'u kɔlɔsi kosɛbɛ. Nigeria Burundi o poule bɛ match fɔlɔ. Voilà donc an y'a ye k'a fɔ Burundi Mali dɔrɔn tɛ dɛ maa si ma dasi a ye match 6 donc a ma défaite kɛ. A ye Gabon éliminé. Donc journée laban yɛrɛ la Gabon taara a sen don k'a bolo da a ma se ka qualification sɔrɔ mais il faut reconnaître que Nigeria ye favori ni ballontan na 60-40 ka d'a ka expérience kan ka d'a kan i b'a dɔn généralement match éliminatoire aller retour ninnu na jamana minnu bɛ Afrique centrale na donc wa climat b'u favoriser
quoi supporters vous favoriser mais Coupe d'Afrique des Nations oui Keneba je pense que Machitika terrain qu'il manque côté supporter côté équipe fanga de Iran donc je pense que Nigeria kan ga sur ni ballon normalement et Guinée Conakry Madagascar bon nya de formé Guinée fanga bla sans faire donc kadaka ballon nyuma de bubulu Guinée ka ballon dalindu wo bi tanya fait donc amené surtout amené par un habit qui est al Nasr Madala Nabna Chine avec la blessure là et Ibrahim Traoré le gère de Offenheim je pense donc je pense que Guinée ni ala madore ke ni bolo luka nga sesro Chine Madagascar al Nasr ka fu président ga jamana do ni watina u fene qualifiera kam ni watijan comme une journée tourna donc kolshika ku fene la nyoga participation folo ko sebe kani kenaka Ibrahima Banna Guinée Madagascar Al Nassr Guinée favori ouais Guinée favori a match la nga Madagascar fana e jamana mu fana luka longtemps oni Guinée ta ka sundoni Nassr luka zone na to bela gelembe mu style directing de ke bo lu fana kon tiere lo fana be ballon di nyogoma ka yele dondon e ku style flaro bela gele mu style kele nga Guinée nga espérance ko fanfela la onuka jour ko vécu kon avec sababu ye nous sommes kosobe matching konnana mais matching une fois de plus un matching à temps à l'avance kadaga plus match be avancer non seulement c'est que une différence qu'on crée avec Gela et ku bon bela jelengon na Guinée match amical ne wa qualification temeni ko fait oui et ku na yi mi mo nya famu kosobe on encore voir mais pour quel là ni ma fili lu pour premier ni 12 points quoi avec la flanelle ni 11 points Central Afrique Rwanda lu fla éliminé là voilà et ku ndo abe bidon wa te bi encaissé na kosobe nga ballon d'andro a tien au terrain de sanfela la Madagascar ko ni ne bolo ni match mu déséquilibré no depuis match kon damné na abna ke Guinée aller Madagascar de kateme Nigeria Burundi ka kasro Madagascar aleni Sénégal qualifié la poule na Guinée Équatoriale Soudan lu éliminé là alors voilà ça ka ni baraw kunche ama kunche ni kelenye mi phase éliminatoire phase finale à principe ton follow minube ani flana lu de be qualifié ani sabat minube minu kagne ni to lu fraka fana bla flana wonana ya fa togomna mais couper moi ani nani les deux premiers de chaque poule ni ofra nyonga ironi flash gormata ani flata koni inote ni oluta ka fara ni troisième na on woro la nani beta ka foroka wa reku shikin drone be éliminé troisième na flamme ke laban oni nani na ko mona frane go shiki o mona bo mwana na oto bela jele meta mu phase flana na no 8e de finale or la phase couran na bolontan monte na en wakatina kadaka bela jele me gestion ne ke parce que bolontan ngacha kan abora match bisaban flala kana se fu match bituru de masisa femdo atna ke femme na be noya il va gérer physiquement avec la chaleur compétition championnat ne fait on banasisa atna noya aba gérer voilà rebe dansigi bi jamkana nala sona sini ame ñoo sore no mi ande ba jekulu principal no ya a blible totalement malitel o be foko sebe ko walima don dudi o buludo jamkan ko wala sa ka se ka nyenema ya bi do na fogata kanu kunche ame ñoo bulu wala sani ka anda do sanadro jena ka wala awye mi Ibrahima Banna ama foko sebe buna fan dumya ami fene fu aka déplacement kana Chérif la Jabranso ko nana anga production ko équipe de production Mohamed Keita Adama Koulibaly ani Moussa Traoré foliblo la madi o belaje ma ni anga région konnana aga bendala sona sini ani invité ko robe ñoo sura na wala saka kuma sini duna tuka